de l'accord pour la paix et la réconciliation au Mali, issu du processus d'Alger, signé en 2015, et par conséquent annonce sa fin avec effet immédiat. Ni kunnafoni dila kunu gouvernement ka kunnafoni di sɛbɛn kɔnɔ min yɛrɛ kalanna Mali télévision soba la ministre min ka baara ɲɛsilen don mara cɛbɔli koɲɛw ma colonel Abdoulaye Maïga gouvernement ka kuma lasela fɛ a sɛbɛn kɔnɔ a ye ni kibaruya bɔ ka bin ko min ye accord d'Alger n'a bɛ wele ko accord pour la paix et la réconciliation issu du processus d'Alger Mali y'i boronɔ bila bɛnkan sɛbɛn min na ni ye banbagaciw ye kabini san 2015 ko dansigikɛla o bɛnkan sɛbɛn na bi pewu ni ka tila k'a filenkolon ci a ka fɔ la k'u ye ni accord ban kun min na ko sabula yɛlɛma donna ni maa ninnu caman taabolo la u ye accord signé ni minnu ye ka d'a kan k'a caman yɛlɛmana ni ka kɛ terroristes ye minnu bɛ ka wale juguw ta ni ka Mali jamana sɛgɛrɛ ni kiri yɛrɛ kelen bɛ ka caman nɔ minɛ wa ko nin tɛ u ka kɛwale juguw dɔrɔn ye ko ni binkani fɛn o fɛn kɛla Mali jamana kan ko ni maa ninnu de bɛ wuri k'a yira diɲɛma na k'olu de nɔ don wa k'u tɛna u bolo jigi fiyewu u ka kɛwale juguw la ko o de siratigɛ la k'a jagoyalen don ni accord min bɛ u ni Mali cɛ k'a tɛ se ko ka to sen na fiyewu colonel Abdoulaye Maïga ale ka laseliw kɔnɔ a y'a yira ko banbagaci kulu minnu bɛ yen minnu ka laɲini tɛ ka dankari Mali jamana na ani dɛmɛbagajɛkulu minnu bɛ yen minnu bɛ Mali jamana fɛ ko Mali ka dayɛlɛlen don u bɛɛ lajɛlen ye k'u ka na ni k'u sen don sigi ka fɔ Maliden damaw ni ɲɔgɔn cɛ o baaraw la min yɛrɛ bilala sen kan colonel Assimi Goïta fɛ n'an ko a ma ko dialogue intermalien yasa ka fɛlɛ ni dabaliw sɔrɔ Mali gɛlɛyaw la hakilijigila accord d'Alger ale ye bɛnkan sɛbɛn ye boronɔ bilala min na kabini san 2015 Bamako Mali ɲɛmaw ni kulu malifatigiw fɛ n'o ye mouvement de l'Azawadi ye yasa ka se ka dɔn sigi terrorisme kɛlɛ la Mali jamana kɔnɔ Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Au souhait des Maliens qui seront tous réunis